nɛgɛ kaɲɛ 9 tɛmɛna ni sanga 31 radio Joliba kumaso kɔnɔna na limanaw a bɛ bɛn kunnafoni sɛbɛn olu lakali ma min ye sɛbɛn minnu bɛ bɔ don o don limanaw an balima kunnafoni dilaw olu de b'a sɛbɛn anw y'a kanu ka ye kɛnɛ ka lakali aw ye bamanankan na o la laada an tɛna wuli fiyewu min ye Bamakɔ n'a lamini bɛɛ lajɛlen an bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'aw ni sɔgɔma ka segukaw fo k'u waleɲuman dɔn minnu bɛ k'an lamɛn Mali fantan a 4 bɛɛ lajɛlen k'aw tulo bɛ radio Joliba la kunnafoni di sɛbɛnw olu b'an bolo kɔrɔ kumaso kɔnɔ a balimakɛ Amadu Jalo Musa Sanogo bolo bɛ nɛgɛ karafe la Musa i b'a lajɛ i bɛ fini dɔrɔn b'an senkɔrɔ an bɛ segin ka na gafew nɔfɛ. Joliba FM bi kunnafoni gafew kunnafoni di sɛbɛn min bɛ yen ni o k'a ma ko info matin limanaw a kumana limanaw dɔwɛrɛ tɛ dɛ a jirala k'a fɔ Idriss Déby ni o ye Tchad jamanakuntigi ye limanaw ale fara kunungo limanaw fali na a kɛra ko nin ye kamanaganba de ye ka ɲɛsin Sahel jamanaw ma min ye Tchad jamanakuntigi ye Idriss Déby Itno kunungo tarata limanaw kɛra tarata gɛlɛnba ye Tchad jamana kɔnɔ a kɛra tarata gɛlɛnba fana ye farafina bunakun kan kɛrɛnkɛrɛnniyana limanaw Sahel jamana kɔnɔ yɔrɔ Tchad ye jamana ye min bɛ Sahel jamana kɔnɔna la fatuli min ye nin ye ni limanaw a nana waati la Idriss Déby a yɛrɛ kun kalata kun kɛra a kun ye jaabi ɲumanw yɛrɛ sɔrɔ a yɛrɛ kun sugandira ka tila ka bila a yɛrɛ nɔ na jamanakuntigiya la o la sa ni jateminɛ kɛ fasidi sɛbɛn min ye info matin ye a y'a jira k'a fɔ limanaw faden dɔw kun b'a la politiki sira kan minnu ni Idriss Déby a kɛlen kɔ ka jamanakuntigiya sɔrɔ yɔrɔ san 30 bi Idriss Déby a bɛ ka Tchad jamana mara dɔw y'a jira k'a fɔ ko jagoya fanga don sabu finitigi don dɔw ko min ye farafina jamana tɔw la dɔw ko nin ye kamanagan de ye ka ɲɛsin Sahel jamanaw ma limanaw ni dun ye jateminɛ kɛ Idriss Déby Itno jala min b'a bolo fo ka na se a ka saya ma n'o ye Marshal Jala ye limanaw a jala k'a fɔ Idriss Déby bi ale kɔni taara nka jɔnni de bɛ yen min bɛna Idriss Déby nɔna bila Sahel jamana kɔnɔna la bi limanaw ni ɲininkali ye min ni a jaabi o tɛ maa bolo sisan sabu Idriss Déby min n'a fatura limanaw k'a to san 68 na min ye Tchad jamana mara san 30 bi sabu kabi san 1990 a yɛrɛ ye coup d'état de kɛ limanaw ka sɔrɔ ka na fanga la a jirala k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu ye kunnafoni di sɔrɔsilaka finitigi minnu bɛ yen ni a jirala k'a fɔ ko a kɛra min ye tiɲɔgɔnya dɔ de senfɛ jɛkulu dɔ bɛ yen u ko min ma ko FACT kunnafoni min ni o dira dɛnɛn wulada fɛ k'a fɔ ko Idriss Déby limanaw ko ani FAC ɲɛmaw olu de ye ɲɔgɔn ye dɔ boloda a kɛra duguncinin dɔ la u ko min ma ko Mao min ye jamana yɛrɛ kɔrɔyanfan fɛ Tchad u ka faba o kɔrɔyanfan na a na kɛ ɲɔgɔn ye in de ma wuli ɲuman na ɲɔgɔn ye in laban de nana kɛ limanaw Mao kumaw fɔra ɲɔgɔn kɔ min ni u y'u to la limanaw ko dɔ y'i to de la ka marifa ci min kɛra nin ye ko marifakisɛ de nana Idriss Déby sɔrɔ limanaw kunnafoni min dira u ka finitigiw fɛ ni sɔni bɛ se ka da u kan limanaw o ye k'a fɔ ko marifakisɛ nana sɔrɔ a ten na limanaw bana joginda in de ma ku a la kunungo kunnafoniya dira k'a fɔ ko Idriss Déby k'a tora a ka joginda in na o la sa ni ye jateminɛ kɛ limanaw a jala k'a fɔ saya min ye nin ye ni politikimaw min bɛ tali kɛ a yɛrɛ ka finitigiw bɛɛ lajɛlen dabali banna Idriss Déby a sara nin cogoya la cogo min na sabu san 30 min na a y'o kɛ fanga la limanaw kana se fo sisan ma Tchad jamana a ye bamancɛwale kɛlɛli min kɛ Idriss Déby ka waati la limanaw ko a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ a fatura maa min nana bila a nɔ na joona k'o ye a yɛrɛ den dɔ ye min ni o tɔgɔ ye ko Mahamad Idriss Déby san 37 o la sa o bɛ jɛkulu ɲɛma ko min ma conseil militaire n'i ye jateminɛ kɛ o sugandili min kɛlen nin ye fasidi sɛbɛn ka fɔ la limanaw ko diɲɛ kilantɔnba o mafalenba minnu bɛ yen ko olu ma jɛn n'a ye sabu olu ko nin ye
ni ye sɔsɔli ye ka ɲɛsin u ka sariya sunba ma. Limanaw a bɛna kɛ waati min n'a bɛna kɛ kamanagan ye Chad jamana kɔnɔna la kosɛbɛ, wa hali jamana minnu bɛ yen nanzara jamana fara farafin jamanaw kan minnu ni Chad jamana bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ bamanciya wale kɛlɛli la Sahel jamana in kɔnɔ, limanaw k'a bɛna kɛ jɔrɔnaba de ye o jamana ninnu yɔrɔ. N'i ye jateminɛ kɛ Chad jamana kuntigi min ye nin ye n'o ye Idriss Déby ye, limanaw yɔrɔ a yɛrɛ ka kuma la yan'a ka sa kuma min n'a y'o fɔ ni bɛɛ lajɛlen bɛ ka taa ni ka segin o kuma ka bi, a ko ale ye finitigi, a bɛ fɛ a ka to limanaw yɔrɔ la yɔrɔ min ni o ta a sidila ye, wa o de kɛra dɛ. Limanaw a ye kuma min fɔ ala y'o kɛ. O la sa limanaw a bɛ an hakili jigin mun na G5 Sahel min ni Chad jamana b'o kɔnɔna la, a ko jamana kelen min bɛ yen min sera ka i kɔgɔ da bamacimaw kɔgɔ la G5 Sahel kɔnɔna la, yɔrɔ jamana 5 don, an yɛrɛ b'a la, Mali b'a la, Niger, Burkina Faso, Mauritanie ani Chad jamana. Ko jamana min sera ka i kɔgɔ da bamacimaw la, limanaw ka fara u ni barika ni min bɛ tali kɛ a G5 Sahel kelen kɛlɛcɛw kan, limanaw ko Chad jamana kelen de sera ka nin baara kɛ. Min ye jateminɛnikɛla caman jira k'a fɔ Marshal Idriss Déby, limanaw ni a yɛrɛ kuma dɔw la a yɛrɛ bɛ kɛlɛkɛ bere ta limanaw ka tugu kɛlɛcɛw nɔfɛ ka taa Sahel kɔnɔna la min ye bamancijɛkulu ye ka taa dankari u la. Limanaw an yɛrɛ fɛ yan maa minnu ye minisiriya kɛ i n'a fɔ Kamisa Kamara, ale ye affaire étrangère kɛ an ka jamana kɔnɔ, ale ye kunnafoni min di a ka page Twitter kan, limanaw ko nin bɛna fɔ cɛ belebeleba min ye sɔrɔsi ye o de taale filɛ nin ye i da nin ye, limanaw ko nka k'a bɛ sɔn ka kɛ gɛlɛya ye siga yɛrɛ t'a la bamanciya wale kɛlɛli la Sahel jamana in kɔnɔ, sabu fɛɛrɛ min n'o sɔrɔla Chad jamana fɛ limanaw ka se ka bamanciya wale maaw kɛlɛ Sahel jamana in kɔnɔna la ni Idriss Déby tɛ, limanaw jamana tɛ yen G5 Sahel in kɔnɔ min sera ka a baara kɛ. A kan ka maa jɔrɔ dɛ, sabu Idriss Déby a ye min kɛ waati laban in na, limanaw ka se ka hali Mali yɛrɛ dɔrɔn tɛ jamana o jamana bɛ yen, limanaw ko i mago jɔra Chad ka kɛlɛcɛw la i b'a sɔrɔ u bɛ taa wa u b'u jɔyɔrɔ fa jamanaw kɔnɔna la. N'i ye jateminɛ kɛ min ye an fɛ yan nɔ minisiri min bɛ réconciliation kunna ka taa se min ye Uriba ani a n'a ɲɔgɔnna caman, hali an ka jamanakuntigi camancɛ fanga bandaw ninnu bɛɛ lajɛlen ye tasibila kɛ k'a fɔ ko Idriss Déby ale min taalen ye nin ye, limanaw ko fɛn dɔ min ni a kɛra farafinna jiriba dɔ de binnen filɛ nin ye. Limanaw basigibaliya min bɛ jamana ninnu kɔnɔna la G5 Sahel jamanaw kɔnɔ, limanaw a ka kan a man ka kɛ fiyewu ko Idriss Déby taalen a ka kɛlɛcɛ minnu bɛ Chad jamana kɔnɔ k'u ka u bolo da u sen kan. A ye galabu min don u la k'a fɔ ko ka Sahel jamanaw lakana, halisa o galabu kelen limanaw o de kan ka ta, wa G5 Sahel kɛlɛcɛ kelenw u kan k'o galabu kelen de ta walasa bamanciya wale kɛlɛli a bɛ se ka to sen na halisa. Kuma ye nin ye, limanaw an ye nin bɔ info matin kɔnɔ, aw bonya b'a la. Joliba FM. Bi kunnafoni gafew. Kunnafoni di sɛbɛn min bɛ yen limanaw ni o ye indépendant ye, limanaw indépendant kumana ni ye jateminɛ kɛ a jirala k'a fɔ nin waati in na min ye CNT ne ye Conseil national de transition ye, ko jɛkulu min bɛ yen ni o bɛ malidenw tɔgɔ la jamana kɔ kan CSDM Conseil supérieur de la diaspora malienne, ko a ka fɛla de ye bi ko ka carte nina limanaw ko ka ani passeport ko k'u bɔ ɲɔgɔn na. O la sa CSDM ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw min ni Mohamed Sherif Haidara ale min ye CSDM yɛrɛ ɲɛmaa ye, ale ye olu bisimila ntɛnɛn tɛmɛnen in na. O la sa commission de l'administration min filɛ nin CNT kɔnɔna la o ye hakilila falen kɛ nin ko in kan k'a fɔ ko carte nina kɛmɛ ka gɛlɛya min don passeport ko yɛrɛ la bi, limanaw a ko u ka fɛla ye min ye olu tɛ fɛ gɛlɛya wɛrɛ ka fara a kan, a bɛ fɛ de passeport ale ni yɔrɔ n'i bɛ passeport ɲini fo carte nina de o de jagoyalen don i ka taa n'o ye. Min bɛ tali kɛ a kɛra sababu ye Conseil supérieur de la diaspora malienne CSDM u k'a ɲini CNT maaw fɛ min ye carte nina ale ni passeport u ka a bɔ ɲɔgɔn na,
sabu k'a kɛnbɛ gɛlɛyaba ye bi a ka kan ɲɛfɔli ka kɛ ani a fili minnu donnen don a baara la limanaw ka se ka olu daminɛ joona sabu ni jateminɛ kɛ maa minnu bɛ yen n'olu tɔgɔw bɛ sɛbɛn carte nina ko in na walasa a bɛ se ka passeport sɔrɔ ni fili tɛ kɛ dɔ tɔgɔ la i bɛ taa sɔrɔ u bɛ dɔ tɔgɔ yɛlɛma ka t'o kɛ fɛn wɛrɛ ye o n'a gɛlɛya damanda de bɛ a ko hukumu kɔnɔna la o la CSDM ko nin ye waleya ye min ni u kan ka jɛ carte nina yɛrɛ kɔ ko i bɛ taa passeport ɲini ale indépendant kelen in na limanaw ko min ye kalansow ye Kucala ko kalanso caman datugulen do ye dɛ k'a sababu kɛ Bamanci jɛkulu maaw ka jagoya ko ye a jarala k'a fɔ maa dɔw bɛ yen n'o ye marifatigiw ye minnu ma sidɔn olu taara bin dɛnɛn tɛmɛnen a bɛra avril kalo tile 19 ma kalanso dɔ kan min bɛ tali kɛ Sangela Kucala mara la maa minnu bɛ kunnafoni kalama u y'a jira k'a fɔ Bamanci jɛkulu ninnu tun bɛ moto de sanfɛ u taara bin kalanso in kan k'a kɛ marifaci ye ka maaw jaw wuli fan bɛɛ lajɛlen fɛ min ye kalanso in kɔnɔna yɛrɛ la a jarala k'a fɔ u ye bagabali wale ta ka ɲɛsin u ma ka kɛ marifaci ye a maa kelen minnu ye bi ka kunnafoni di u y'a jira k'a fɔ ko a waati a y'a sɔrɔ an ka finitigilaka si tɛ a yɔrɔ kofɔlen in na ka da la k'a fɔ limanaw nin ye a kɛra jawuli bɛɛ lajɛlen de ye maa minnu tun bɛ a yɔrɔ kofɔlen in na ye ni ye jateminɛ kɛ a yɔrɔ wɛrɛ bɛ yen min bɛ Yoroso mara la o fana ko Bamancima kelen ninnu u ye nin walejugu kelen kɛ nin yɔrɔ kofɔlen in fana na min kɛra maaw fɛ maa minnu ni olu ma se ka sidɔn limanaw ale indépendant kelen in kɔnɔna la min bɛ tali kɛ PMI ɲɛmaaba ni o ye Vital Robert Diop ye limanaw ko olu ka danbe ko o segira u ma dɛ sabu ko olu bilalen min ye nin ye ka bɔ kaso la Vital Robert Diop PMI ɲɛmaaba ko a nisɔndiyara kosɛbɛ ka sababu kɛ Cour suprême a ye hakilila min ta ko ka olu minnu ni jalaki kun talen do ka ɲɛsin u ma limanaw k'a fɔ ko u bɛ fɛ ka cɛmancɛ fanga a senkɔrɔma cɛ walima ka fanga dafiri limanaw ko nin bɛna fɔ janfan de ka ɲɛsin olu ma nka yɔrɔ u bilala Cour suprême ale ka yamaruya kɔnɔna la Vital Robert Diop a ye kuma min kɛ a ko kalo 4 u y'o de kɛ kaso la kalo 4 a yɛrɛ ka fɔ la k'a bɛ n'a fɔ janfan kaso do sabu ko hakilila min taara bi ka se ka olu bila ka bɔ kaso la limanaw ka sɔrɔ di u data la u jalaki min tala ka ɲɛsin u ma kalo 4 kɔnɔna la limanaw ko a kɛra i n'a fɔ u ye olu ka danbew bɛɛ lajɛlen de tiɲɛ nka limanaw ko a ma tiɲɛ nka u bilalen min filɛ nin ye a na kɛ u ka hakɛw dira u ma indépendant ka fɔ la ko ni jateminɛ kɛ maa minnu bɛ yen ka fara ale yɛrɛ kan minnu ni jalaki kun taara ka ɲɛsin u ma ko ala de ye i sen don ko in na n'o tɛ limanaw ko nin kun ye nkalon min ni tiɲɛ bɔlen don n'a dar'i la limanaw Vital Robert Diop ko i bɔ man di o la avocat minnu bɛ yen ni u ye u lafasa a ko a bɛ foli di olu ma olu minnu bɛ yen ni u sera ka u jɔ u jɔyɔrɔ la a n'a a teriw PMI baarakɛlaw ka taa se minnu b'a kɛrɛfɛ baara la a ye foli di nin bɛɛ lajɛlen de ma a ko u ye kalo 4 min kɛ kaso la limanaw kalo 4 Mali sariya sera ka a jɔyɔrɔ la ka se ka sariya min ni o tɛ jo sariya yɛrɛ ye limanaw ko u bɛ sariya fɔ o la kosɛbɛ kuma damadɔ de ye nin ye limanaw an ye minnu bɔ indépendant kɔnɔ aw bonya bɛ kunnafoni la Joliba FM bi kunnafoni gafew kunnafoni sɛbɛn min bɛ yen ni o ye les échos welewele ye ale kumana limanaw écho y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ nin waati in na ko ONU n'o ye diɲɛ kelenatɔnba ye limanaw ale ye gafeba dɔ bɔ kɔsa in na ko waati yɛlɛma kɔlɔlɔ limanaw ni an ma an janto waati yɛlɛma kɔlɔlɔ bɛ fɛ ka dadigi kɛ an na sabu san 2020 min ni o tɛmɛna limanaw a kɛra kɔlɔlɔba de ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la se bɛ jamana minnu ye limanaw a jarala k'a fɔ o jamanaw caman bɛ yen minnu ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔ
olu de ye a sababu yɛrɛ ye sabu olu de bɛ fiɲɛ jugu fili olu de bɛ sisi jugu fili sisi jugu minnu na a bɛ kɛ sababu ye jamana minnu hali ni se tɛ olu ye limanaw ka dankari kɛ olu ka sɔrɔw la an'u ka hakɛw la o de la diɲɛ kilatɔnba a ye gafe min bɔ gafe in limanaw a bɛ kuma kosɛbɛ ko maa minnu bɛ dugukolo in sanfɛ limanaw kan k'u janto kosɛbɛ waati yɛlɛma a kɔlɔlɔ la sango tileba kule min bɔra ani sanba min nana limanaw a bɛ ma lasɔmi k'a fɔ waati yɛrɛ cogoya waati de taa cogoya la bilen a ka kan an minnu bɛ yen na an waati kalifara an ma kungo kalifalen don an ma an bɛ dugukolo min sanfɛ a ka kan an ka dugukolo in k'a lakana n'o tɛ limanaw a kɔlɔlɔ n'a wulila a bɛ tila ka ɲɛsin anw hadamaden kelenw ma minnu bɛ dugukolo kelen in sanfɛ o la sa diɲɛ kilatɔnba a ye gafe min bɔ nin ye a ko ladilikan don ani ka an lasɔmi limanaw k'a dɔn k'a fɔ min ye an sɔrɔ san 2020 o kana an sɔrɔ san 2021 sabu ONU ka kuma la a ko jɛrɛ min kɛra min bɛ tali kɛ waati kan ni Joe Biden n'o ye lamɛrikɛn jamana ɲɛmaaba ye a yɛrɛ ka fɛlaw la ka a ka kan bi maa minnu bɛ yen ni olu bɛ dugukolo in sanfɛ limanaw u ka an ka waati yɛlɛma ye u k'a ta ba la ka kɔn ale ɲɛ min ye Antonio Guterres yɔrɔ ale ye ONU ɲɛmaaba ye bi ale yɛrɛ ka gafeba in kɔnɔ n'o ye rapport ye a y'a jira k'a fɔ ko kunnafonidiw ani ɲɛfɔliw minnu bɛna kɛ Petri Talas diɲɛ bɛɛ lajɛlen kunna ani diɲɛ cakɛda minnu sigilen don waati ko kunna olu fana bɛna u bolo di ɲɔgɔn ma san tɛmɛnenw na limanaw baara minnu kɛra ani waati kɛra cogo min na ni tile bɔra yɔrɔw kun ka kalan limanaw a ka kan bi gazi minnu ne u bɛ fili ani sisi jugu minnu bɛ fili dɔ ka bɔ a hakɛ la n'o tɛ ko san 2021 min n'an filɛ o la nin ye limanaw ni o baara tora ka kɛ an bɛ sɔn ka bila hakɛ kɔnɔna la hakɛ min ni o ka gɛlɛn kosɛbɛ o de la diɲɛ kilatɔnba ko bi ale ka fɛlɛ ye min ye o ye minnu bɛ ka diɲɛ mara masakɛ minnu bɛ yen bi ni se bɛ olu ye Antonio Guterres a ye wele bila u ma u ka a lajɛ an bɛ lahala min kɔnɔna la bi ka se ka min bɛ tali kɛ waati ka se ka a lakana n'o tɛ san 2020 min n'o tɛmɛna limanaw COP 26 min ni a jirala k'a fɔ o senfɛ o kan ka kɛ yɔrɔ ɲɛfɔli caman kɛra o baaraw kɔnɔna la nka limanaw jɛrɛ ninnu bɛ kɛ dɛ nka a jirala k'a fɔ anw yɛrɛ de ka kɛwalew o de bɛ ka waati yɛlɛma ka kɛ an ka bi walasa ko jamana ninnu kan ka dɔn k'a fɔ baara min kalifalen don u la yanni san 2050 cɛ limanaw o ye simako ye min ye degere min ni o b'an dala bi limanaw a bɛ ɲini ka se degere 2 ma an bɛ 1 ani murumuru 5 de la yanni a ka se degere 2 ma yanni san 2024 cɛ caman ka bɔ a la o dun tɛ taa limanaw fɔ an yɛrɛ ka wulikajɔ ani an yɛrɛ ka walew kuma ye nin ye an ye nin bɔ les échos welewele kɔnɔ aw bonya bɛ kunnafoni la. Joliba FM. Bi kunnafoni gafew. Kunnafoni di sɛbɛn min bɛ yen ni o ye Nouvelle Horizon ye ale y'a jira k'a fɔ limanaw min bɛ tali kɛ Mohamed Issouf Bacil n'u k'a ma ko Arazbac limanaw ko a bɛ ka bagabali kɛ dɛ yɔrɔ a bilala ka bɔ kaso la kɔsa in na a bɔlen kɔ limanaw kuma min bɔra da a b'o dɔn Nouvelle Horizon ka kuma la a ko ana kaba pɛrɛn jigi min ni a ka jɛmukan min n'a bɛ to k'o kɛ n'o ye grand dossier Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ ko aya Arazbac min ni bi a bɔkan ye ko jalaki min taara ka ɲɛsin olu ma limanaw jalaki a bɛ n'a fɔ u kun bɛ fɛ ka olu ka hakɛ u ye u ka hakɛw de ndaraki u y'u ka hakɛw ndaraki ani ka tila ka jalaki wɛrɛ ta ka ɲɛsin u ma u jo bɛ min na kalo 4 kaso limanaw k'a sɔrɔ dun fɛn fɛn taara ka ɲɛsin u ma a si tɛ tiɲɛ ye Cour suprême de nana o ko bɛɛ lajɛlen sɛmɛntiya nka Arazbac a ka kuma la a ko fɛn fɛn bɛ yen bi min ni a b'i da don o la
k'a daminɛ u ka ko nana cogo min na kana se olu donna kaso la maison centrale d'arrêt de Bamako la kana se mama be ko da be ko ina janfa la Razba ko k'a tɛna si to ye dɛ a na kuma bɛɛ lajɛlen kan o la sa a y'a jira k'a fɔ limanaw ni ye jateminɛ kɛ yɔrɔ kabi Ibrahim Bokar Keita ka fanga binna utukalo tile 18 tɛmɛnen na san 2020 jɛkulu min bɛ n'o ye M5 RFP ye olu de ye wulikajɔ ninnu kɛ CDR kuma lasela a ka fɔ la ko ni ye jateminɛ kɛ maliden n k'a fɔ min ye sefa wari miliyɔn 6 ye a na kɛ ko o de dira walasa ka se ka kunnafoniyaw ɲini ale k'a to kaso la limanaw ni Razbachi ka kumaw lajɛ a ko u ye dankari kɛ a farikolo la ko nka o tɛ foyi ye sabu ale kunsigi minnu ni u tun b'ale kunna n'o y'a ka arasa ninnu ye u y'o tigɛ o dun ko bɛ n'a fɔ o ye ka dankari kɛ a farikolo de la a ko wa k'a tɛna ko bila ta a na ma wele bɔgɔ jeninen kan n'o ye sécurité d'état maaw ye wa ka a na maa o maa bɛ yen ko o ye dankari kɛ a farikolo la limanaw ko a na laseli kɛ u ye laseli minnu ni u ka gɛlɛn kosɛbɛ limanaw kuma min bɛ yen n'o ye affaire de déstabilisation de la transition ye Razbachi ko nin ye ko min na a na nin ɲɛfɔ kunnafoni siraw kan fo ka a bɔgɔrɔ dɔn maaw k'a dɔn min tun bɛ sen na ne ka kuma tɛ Ibrahima Kone ale de nin sɛbɛn an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ aw bonya b'a la. Joliba FM. Bi kunnafoni gafew. An bi kunnafoni kuncɛ ni sɛbɛn min ye o ye lesɔr ye limanaw lesɔr kumana san o san ko jaabi min bɛ to ka bɔ ni o ye min bɛ tali kɛ kunnafonidi nasiraw la n'o ye kanabila yɛrɛ liberté de la presse ko Mali an ye jɔyɔrɔ 9 sɔrɔ ka fara an ka jɔyɔrɔ kan o ye Reporters sans frontières RSF ale ka kunnafonidiw ye minnu kɛra a ka san 2021 a bɛ to ka gafe minnu bɔ ka kunnafonidilaw u jɔyɔrɔw fɔ jamanaw kɔnɔna la walasa ko an ka jamana Mali a bɛ jamanaw fɛ minnu ni maa bɛ se k'a fɔ limanaw kunnafonidilaw ka hakɛw k'a bonya a ko caman farala a kan walasa an ka jamana nana a yɛrɛ sɔrɔ jɔyɔrɔ 99 la k'a sɔrɔ dun limanaw an ye jɔyɔrɔ 9 sɔrɔ ka fara an ta kan ka kɔɲɛ ni san 2020 ye an tun bɛ jɔyɔrɔ 108 de la n'a nana an yɛrɛ sɔrɔ jɔyɔrɔ 99 la o b'a jira k'a fɔ ko ɲɛtaa sɔrɔla kow la o la Reporters sans frontières ye ɲɛfɔli minnu kɛ o ye k'a fɔ kunnafonidilaw limanaw u bɛ bɛn gɛlɛya caman kɔnɔna la politikimaw ka gɛlɛyaw ani ni ye jateminɛ kɛ lakanabaliya o min bɛ Mali kɔnɔna la terrorisiw ka bagabali walew ani sariya tigilamaw yɛrɛ fana minnu ni olu ɲɛ tɛnɛ ye kunnafonidilaw ye ko nin bɛɛ ye gɛlɛya minnu ni o talen don ka da kunnafonidilaw ka Mali kɔnɔna la yan nka n'i ye jateminɛ kɛ a ko san laban in na Reporters sans frontières ko min ye Mali kunnafonidilaw ye ko dɔɔnin bɔra a gɛlɛyaw la transition min bɛ senna nin ye limanaw a ka kan kunnafonidilaw u ka ba don kunnafonidilaw la wa hali a ka fɔ kunnafonidila ye ko kɛ ka sariya wuli ka bɔ a nɔfɛ n'o ye dépénalisation ye limanaw o de ɲininen don o ka sigi Mali kɔnɔna la bi o la sa a ye hakililajigi fana kɛ san 7 bi RFI ka kunnafonidila 2 minnu n'o olu fara Kidal limanaw yɔrɔ sɛgɛsɛgɛli bɛ halisa o sɛgɛsɛgɛli o ma se ka se a dan na a y'i da don o fana na k'a jira k'a fɔ bi jamana 180 bɛ yen bi minnu ni olu sɛgɛsɛgɛli kɛra olu de kɔnɔna la k'a jira k'a fɔ kunnafonidilaw limanaw u ka hakɛw ndarakilen don farafinna yan jamana 23 ɲɔgɔnna minnu bɛ yen ni olu la 48 Sahara jamanaw kɔnɔna la a jarala k'a fɔ Reporters sans frontières ko kunnafonidilaw caman bɛ yen minnu ni baga bɛ kɛ u ma dɔw bɛ minɛ k'olu don kaso la dɔw yɛrɛ bɛ olu da bɛ minɛ k'u bɔ kunnafonidi yɛrɛ baara la pewu Reporters sans frontières ko nin ye waleyaw ye minnu ni tiɲɛ yɛrɛ la a man kan a ye farafinna jamana min bɛ yen limanaw ni maa bɛ se k'a fɔ olu bɛ sanna kunnafonidilaw ka hakɛ o lafasali la
fɔlɔ o ye Namibi ye farafina kɔnɔna la yan nɔ min bɛ tali kɛ jɔyɔrɔ 24nan Cap Vert jɔyɔrɔ 27nan o ye Ghana ye min bɛ tali kɛ Eritre ale bɛ t'i jɔ fo jɔyɔrɔ 180 na min bɛ tali yɛrɛ kɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la a jarala k'a fɔ Norvège ale de ye jamana ye limanaw min ni kunnafonidilaw ka hakɛ o lafasalen don kunnafonidila kɔni b'a ka kunnafoni baara bɛɛ kɛ Norvège jamana kɔnɔna la limanaw ko t'i la i b'i ka baara kɛ o de y'a to olu bɛ ɲɛmaya la bi ka sɔrɔ ka Danemark ani jamana wɛrɛw waati yɛrɛ kama an tɛna an da don minnu na États-Unis Corée n'a ɲɔgɔnnaw limanaw olu caman bɛ bi minnu ni kunnafonidilaw ka hakɛw fana darakilen don a yɔrɔ kofɔlen ninnu na k'a bɛ san 19 bɔ bi Reporters sans frontières bɛ nin baara in kɛ kunnafonidilaw ka hakɛw ka a ɲɛɲini ka hakɛ dɔn a jamana ninnu kɔnɔ Umaru Sankare ale ka fasiri don an ye nin bɔ lesɔr kɔnɔ limanaw a bɛ bɛn kunnafoni ban waati ma ka bɛn ni waati ye k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn kunnafoni lakarila Amadu Jalo fɛ Musa Sanogo bolo bɛ nɛgɛ karafe la aya limanaw yan'an ka bɔ kɛnɛ kɔnɔna la min ye nin laseli ye don kɛrɛnkɛrɛnnen min ni ale talen don ka ɲɛsin gafe ale kalanni ma ni gafe sɛbɛnnaw olu ka hakɛ a bɛnnen don min bɛ tali kɛ avril kalo tile 23 ma diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ don min ɲɛnamaya gafe